k'i fo k'i waleɲuman dɔn lamɛnbaa jɛkulu minnu bɛ an lamɛn radio fɛ minnu bɛ an lamɛn télévision fɛ k'an lajɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye baarakɛɲɔgɔn radio fana radio kɛmɛ caman de tolokala bɛ siri anw ta la min b'a to i k'a dɔn an ka dugumisɛnw na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a lamɛn o radio kɛmɛ caman a kelen kelen bɛ a ɲɛmaayaso a n'a dugulamaw an b'u fo i k'a dɔn dan tɛ foli min na ko nin ye an sigilen ye don kibaruw kɛnɛ kan a bɛ sɛbɛn nansarakan la anw b'a fɔ bamanankan la Yusu k'i fo k'i waleɲuman dɔn baara in a tɛ taa maa caman baara kɔ fɛn min ye e ni ne anw kɔni bɛ yan kamera jɔ mɛ anw ka cagi nka maa minnu b'o kameraw munumunu ni ka a mankan ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an k'olu ma ko techniciens olu bolo bɛ nɛgɛ la Usman Togo a b'o kofɔ Sira Kamara a b'o kofɔ a bɛ fɛn min ye Buakari Jara Bada a b'o kofɔ min ye ɲɛmaayaso ka bonya kɔnɔna la Zakariya Fɔnba Marakacɛ Dawu ayiwa ka tɛmɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka foli bɛ bɛɛ ye ko bɛɛ k'i choix i k'a dɔn Renouveau TV ni Renouveau FM na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka farafinna gun ka se Asie gun ma Europe gun Amérique gun ka taa bila fɔ Océanie na i k'a dɔn maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ an lajɛ u bɛ an lamɛn an b'u bɛɛ lajɛlen fo internet siraw radio siraw télévision siraw sɛbɛnnikɛ siraw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Yusu nin ye donkan dɔ ye i bisimila Saha an doit k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'an filɛbaa n'a an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na kunnafoni caman b'an bolokɔrɔ ni Ala sɔnn'a ma awa k'a dɔn e ni ne kɛnɛ kelen kan o tɛna kɛ kɛnɛ langolon ye min ye n yɛrɛ balimamuso Simoni Gɔnɛ Danbɛlɛ n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan bisimila n'o bɔra yen an doit ka foli ani tani k'o lase l'enfant de Koporopin Ousmane Togo Ousmane Togo min ye awa k'a dɔn Koporopinkaw ka lasigiden min bɛ ambassadeur a n'a ka vɛsi k'a fo Sira Kamara Sira Kole ni Sira Jɛle Buguni Dasɛ Sakɔrɔ Meri mɔden Sira Kamara ale bɛ nɛgɛw karafe la min ye awa k'a dɔn Buakari Jara Bada l'enfant de Dio fils de pétrolier an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale bɛ difo la Jamadugu tun b'o kɛ fa k'an kɔlɔsi Kuyatɛ Awa Keyita min ye ka maaw bisimila marketing la maa min bɛ o ye Marudaw ka taa se awa k'a dɔn Madu Tambura ma ani ne yɛrɛ ka Fimani Sara ma ne ka Nungelen fiyɛ a dabila dɛ ne ka jumɛn de i n'i don cogo fɔ so bi Adam Sarama bisimila fo ka taa se Zakari Fɔnba Alhaji Marakacɛ Dawu ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn n'o ka kan o tuma Antoine e ko an n'a bila da girinna bilen ne ayiwa kun fɔlɔ n b'a d'i ma l'indicateur du renouveau an b'ale ta boko 3778 fɛn min ye INPS ye i k'a dɔn nin ye a kunkan o kibaruya ye fɛn min ye o dongo tarata min ye kɛnɛya minisiri ye Madame Jiminatu Sangare a tun bɛ a ye baara dɔ n'u don a y'o ɲɛmaaya ta ayiwa INPS directeur tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se maaba caman ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan dɔwɛrɛ tɛ faransikan la ko observatoire des risques professionnels du Mali o ye ka cakɛda dɔ sigi sen kan min bɛ jateminɛliw kɛ farati minnu yɛrɛ bɛ baarakɛla k'a ka baarayɔrɔ la a n'o kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na a bɛ bila o minɛn de kɔnɔna la fɛn min ye tarata ye baara ninnu a n'u donna tile fila baara don i ka dɔn kɛnɛ a wasalen kun don kosɛbɛ nin baara nun don min filɛ nin ye tile fila kɔnɔna la hakili jagabɔ caman kɛra ka fara minisiri kan n'o bi i ka dɔn Madame Jiminatu Sangare ko fɔ min ye INPS ɲɛmaa ye Ousmane Karimu Kulubali ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se maaba dɔw fana welelen ma ka bɔ jamana kɔ kan fɛn min ye Bureau international du travail BIT dɔw bɔra Côte d'Ivoire ka na ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan fɛn min novembre kalo tile 22 a n'a tile 23 i k'a dɔn o baaraw bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ nin ko in na a ko n'i y'a lajɛ nin tɛ dɔwɛrɛ ye nin ye ŋaniya ye ŋaniya min taara i k'a dɔn INPS yɛrɛ maa ɲɛmaa fɛ kabi lajɛ dɔ senfɛ min n'o kɛra avril kalo tile 28 san 2022 Mali kɔnɔ yan observatoire min ye i k'a dɔn des risques professionnels farati minnu bɛ baarakɛla ka se ka jateminɛliw kɛ o faratiw bɛ se ka ban walima ka dɔgɔya walima k'o jateminɛ k'o jatedenw fara ɲɔgɔn kan baarakɛla yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na ka bila a ka hakɛ kɔnɔ a bɛ o de ko fɔ a ko fɛn min ye nin cakɛda belebeleba in ye a bilali sen kan a ka baarabaw dɔwɛrɛ tɛ a kun de ye ka se ka jatedenw ni k'olu fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye kun minnu bɛ na ni ayiwa faratiw yɛrɛ kɛli ye baarakɛla k'a ka baarayɔrɔ la faransikan la accident de travail olu bɛ se ka dabila cogo min na walima n'a ma ɲɛ k'a kɛra a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na i k'a dɔn a bɛ bila o bɛɛ lajɛlen minɛn fana kɔnɔna la bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ fɛn min ye nin farati ninnu ye a fana bɛ se ka kunbɛ cogo minnu na sabu ni diɲɛ yɛlɛmana an fana ka yɛlɛma a nɔfɛ n'i y'a lajɛ kunun ko baara ayiwa a tun bɛ kɛ kadara minnu kɔnɔ ani bitaw tɛ kelen ye o fana ni maaw cayara ni baara fɛɛrɛw cayara ni baara taasiraw cayara faratiw fana olu bɛ caya ka taa fɛ
kɛ f'i ka o farati kuraw fana olu bɛ ni kunbɛla minnu ye f'i k'olu bɛɛ lajɛlen fana ɲɛnabɔ fɛn min ye commission ye commission de mise en place jɛkulu min sigilen bɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ docteur Zepre Kulubali ale yɛrɛ ye INPS maa ɲɛmaa o ka ladiba ye a ye foli ta ni ka jamana maa ɲɛmaw sɛgɛrɛ ni hakilina ɲuman minnu sigilen filɛ senkan nin ye ko ninnu ka to sen na fɛn min ye INPS yɛrɛ maa ɲɛmaa ye Usumane Karimu Kulubali a kumana a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ cakɛda min sigitɔ filɛ nin ye ka ɲɛsin i k'a dɔn faratiw ma min ye farati minnu bɛ baarakɛla yɛrɛ k'a ka baarakɛyɔrɔw la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min diɲɛ baarakɛ sira kuraw n'o ye nouvelle technologie ye dɔnniya kura minnu bɛ sen na ani fɛn min ye maaw caya ani baara yɛrɛ bolo farali caya o bɛ kɛ sababu ye n y'a fɔ kuma daminɛ na faratiw fana ka caya o faratiw bɛ se ka kunbɛ cogo minnu na olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo minnu na k'a bɛ bila o minɛn de kɔnɔna na a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye i ka dɔn fɛɛrɛ kuraw ye olu fana kan ka sigi ayiwa ni taabolo fana yɛlɛmana a ye misaliya ta coronavirus nana cun diɲɛ kan tuma min na a kɛra sababu ye Yusu ni ka baara taabolo yɛlɛma a kɛra sababu ye ka bisi basa don diɲɛ kɔnɔna la o fana n'o y'a sɔrɔ fɛɛrɛ kuraw sigi bɛ sen kan a bɛ kɛ sababu ye ni ka nɔgɔyaba don o ko la o tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛya minisiri kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ ale min bolo madame Jeminatu Sangare a ye foli ni tanu ta ni ka i ka dɔn a kungɛ ɲɔgɔn minisiri min ɲɛsin bɛ baarako ma ko o sɛgɛrɛ baarakɛlaw ka ko bɛ ka taa bala cogo min na a y'o foli ni waleɲuman dɔ ta ni ka o minisiri sɛgɛrɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min INPS maa ɲɛmaa a y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a bɛ cɛsiri min na ani INPS baarakɛlaw bɛ cɛsiri min na a y'o waleɲuman dɔ fana kɛ min ye maaba minnu fana bɔra Côte d'Ivoire ka na a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen fana ma a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min INPS ye a b'u jija u ka baara la u bɛ baara min na baara ɲuman don a b'u jija hali bi u ka caman ba fara kan min b'a to baarakɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la cogo min na Yusu min b'a to Mali yɛrɛ i ka dɔn a baara bɛ sɛbɛkɔrɔja a ko fɛn min ye nin cakɛda in bilali sen kan observatoire in ayiwa des risques professionnels du Mali o sigili sen kan ko a bɛna kɛ ko ɲumanba de ye sabu a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye farati dɔ ye ka se k'olu kunbɛn ayiwa n'a ma ɲɛ yɛrɛ ko ayiwa faratiw kɛra fɛn min a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ telila cogo min na ayiwa minɛnkuraw bɛ se k'o baaraw kɛ cogo min na hakilina kuraw bɛ se k'o baara kɛ cogo min k'a bɛ bila o cadre kɔnɔ fɛn min ye kɛnɛya minisiri ye madame Jeminatu Sangare ale kɔni ye ayiwa nin kuma ninnu fɔ kɛnɛ in kan kɛnɛ in kɔni kɛra kɛnɛ wasalenba ye fɛn min ye INPS maa ɲɛmaa ye ayiwa a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ minisiri fana y'a sɛbɛkɔrɔ tanu a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen o fana ko an yɛrɛ b'an ka foli dɔw kan ka INPS baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u jija u ka baara la nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salon ka bɔ l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau ni y'ale bila an dɔn ne bi sɛbɛn da o ye jumɛn ye sababu b'a ta o ti dɔwɛrɛ min ye nouvelle horizon ale kumanen don a ye mun fɔ min ye an ka farafinna jamanaw olu awɔ anw fɛ yan nɔ min ye aw ka dɔn CEDEAO maa ɲɛmaw olu kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ a kɛra yɔrɔ jumɛn Akara min ye a kɛra tarata don novembre tile 22 san 2022 an dɔn a kɛra yɔrɔ jumɛn Ghana faaba n'o ye Akara ye a dɔwɛrɛ tɛ awa min ye banbanci bingani walekɛla minnu bɛ yen n'an b'olu wele ko terrorisiw bisimila olu ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na o de kɔnɔna na san 2017 min ye Ghana ye ale ni Côte d'Ivoire ka taa se Benin ma Togo Burkina Faso olu kɔni ye jɛkulu dɔ sigi sen kan min ye o jɛkulu walasa u bɛ se k'u bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka banbanciw kɛlɛ san 2019 Mali ani Niger olu kɔni aw ka dɔn olu fana nana ka na fara u kan n'o bɔra Nigeria ale ye i ɲin don a la min ye k'a lajɛ ko olu na kɛ aw ka dɔn min ye aw kɛrɛfɛ koya la ni k'a ko filɛ an dɔn o de kɔnɔna na sa min ye maa dɔ bɛ yen n'o ye aw ka dɔn Charles Michel ale ye aw ka dɔn Union Européenne o maa ye n'o bɔra ye min ye Umaru Ule ye Ali aw ka dɔn Touré ale ye commission aw CEDEAO o maa ɲɛmaa don wuli ka jɔ kun ti dɔwɛrɛ nafolomugu minnu aw ka dɔn n'u bɛ se k'o sɔrɔ ni ka fɛɛrɛ minnu tigɛ aw ka dɔn minɛn minnu bɛ yen ni k'olu sɔrɔ aw ka dɔn CEDEAO jamana minnu bɛ yen k'olu di yɔrɔ minnu bɛ yen ni banbanciw kɛn bɛ ka dankari ni yɔrɔ kɔfɛlenw na o de kɔnɔna na sa an dɔn na aw ka dɔn min ye aw maa bɛ ɲininkali min kɛ ni hakilina min filɛ nin yalima ni hakilina a bɛna kɛ hakilina ba ye wa a kuma kɔni fɔlen don k'a bɛ papiye kɔnɔ nka min ye aw ka dɔn G5 Sahel k'o ta ma dogo maa si la yalima o min filɛ nin ye o kɔni o tora sen kelen dama la an dɔn fɔ k'o fa bugɛ min ye aw ka dɔn nin min filɛ nin yalima nin fana na kɛ o ɲɔgɔnna ye wa n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati
wagati na a Bamanchu Mali doron teble Burkina doron teble Niger doron teble awakadu yo goseli ke Togo ninga goseli ke awakado minye Benin ka goseli ke Kodowara fana o ba jira ka fo nunu manu awakado wulika jo afere suko bela jele bu bolo awo ode konna nasa minye awakado hakina mi no tara akara odo o minyo okanga koloshili ke ka awajati mineke akana bi jokoro mimbe akana bi o jokoro kono blene miye Mali Niger ani Chad miye awakado nyerela nganga wulika joke minyo ku fanga faranywanga wala sa awakado mimbato Bamanchu olubseka kale jogo mina ngani mado be olu ko ni ajira ka fo ambe kalenga ni marfai yalma awakado Bamanchu kala chuko do fanate soroywa bismillah soro ni bara jidi demso nga bara soro kalangalo kata kalangro la aywa do bala Bamanja hakiliti jigi madola abana awo andoan ko soro fana bala ku kana nyino ko ne ani adamadia o tasira mi o bela jele bse ka do kele kono kele mi no e Bambanchu kele li seedu ko nate alaka fasire ni anyim bo nouvelle horizon barakelaw an wu fogo wala mando e ka do l'indicateur du renouveau ne beto o sebengele ngono bi do bole ambe sebe nye duru nana minye ayemu ye no ye lakol den o kala pasatoy femi kele o kungme ka boloda ay watle duru barabla karandike e ka do keme ani muga o ko nga ko famelu be kana doni nyini ve do olubala ka sabati femi kabin dene ko nga gosira femi ngoni nye lokol do nye ka damne duguma fo sanve kala duguma bolo ka tabla sanve bolo la e ka do classe bela jele ko ndatura femi nye jamana ka kalazo ka ta fara kenyere yo ka o nga doni ti totokola jamana nyemo ani ayem ma nyemo usigira upmana anga bo dafe doni sabu kadaka ay wako o manno ko sisa ko sebe femi nye Mali gouvernement e ay wulika job bakel ko dongu nyini fen jama nge o nyini fen nunu de dore o bise gabla ko hage ko nala tugo mina kala ke tugo nyuma ni ikado kalange sto katase ko hage ma o chama be ikado ukunyi nyini ke de mana nyemo yi ikado kunga goshi fe mo ni milliard woro ani million nge menani ko boko data walika opmana mako gole munu bele ko do na sansa telela a war ko la ni ngase ga dobo ola kabo fana kera ayem fana yi ikado jisman nga ko lujila fe mo ni ben o ya jira ka fo olubi ben de nyina olu tate ko mi keletige walma ko mi wulika joke hage nyini obe aywa sharia ko nala olute hage nyini ni jamana nyimo fana bolo mono bo ka jira ka fo si ka fo ode kanka do bala ko olu fana ti bo ma ha femi ayami akwa sona femi ngoni akengme ka barabla mi mbuluda kwa aya dulun folo aywa ngabe kumana de ngabe kumana ode ka fo ka damne kala duguma bolola no bi premier sigil ko fo aywa ngafo anga ke fondamentalisa aywa minye fondamentali no ba damne e ka do dumana na ka bi premier ne ka tabla fo ne fane na olu koni e ka do olu bi kala damne ngale sen université olu bu jo folo ha gouvernement ngana nyuma minda o ku fana bi la nyini ke femi kala duguma dai olu fana ka kala damne classe ga dele demsanu ngata la kolela o pana lycée université to olu ko ni mitmenae ay wayana to fana ka nyana bo ni dobla nyira be dobla basite ayemu ama nyimo ya jira ka fo e ka do femi kala cheni ko te olu fela ko ye ay wa jamana bisi basale o te olu fela ko ye jamana nyimo no olu ko me ka nyo vamu ango mako kaide charge no bi nyini ve ngofo olu be gafe ba mi ngono femi ngoni ube ka boa dafe doni femi le sabate mene ko fe o pana siga fo ko ni ube ka ke damu doni femi gouvernement e milliard woro million nge menani o dara tabali sanve mago gole menu mele ko donna telela o mago gole ngase ka nyina bo mimba to ko to olu na nyefo kofe o pana femi ngoni nye ikaro ayemu ye ye ngado mana sabu ya jira ka foko do werete femi wolo bolo dambe u bolo o pana ay wasika fo be hagem na sono ma ay obi ni mene ninga kala ay wa damne folo femi nye kala duguma bolo ko damne ko nga sika fo na alna balan wala mana jora ku fana ba da do tugunde abana mbe kele menata kokura abana o fana ko ma be se ga mi fo fasiri ba ka pumana ikado ko de ni nye ka fo femi jamana nyema wiye kuni ayemu alno asro famia bemana ku be ka nyo va mu doni milliard woro million nge menani jamana o boko da ayemu fana ye kele sozuru folo ay wa kele fado sozuru folo yani sika fo to bi laba abana ay wa yakuba dumya ni ya ka sebe nyanya bo l'indicateur
du renouveau. En gata du renouveau ni ale bla ne ba leta andwan awakado bonyama segi o ko nin kera anyewo minye sinzana awa minye olu mau olu ye wulika joke ngana renouveau ajaba lala mi ikado renouveau anye bara minge anay wulika jo minge ma dobe degumi mba dala ikado nyerla o degun angera sawi kado fere bisika soro tugomi nga degun awakado minye nyerla ka degun awakado ka teme ala ni bon appétit renouveau aleka jemunga dobe bon appétit awakado fatmata dumbia ale bo awakado senzina adegune kundo de ndegune onga minye nyerla ap mi sanfla bo abembe banay ngono bon appétit mawko ne ataka deme nyini o deme alhamdulillah awakado minye nyerla deme sorola muso ngoni awakado no ye fatmata dumbia awakado awamiya ka bana alhamdulillah awadekum bora ka doni ubawna na kono bonyama senge renouveau awakado anyema soe minyi nyema so o nyema o mami kumbesa o ye awakado elhaji markachen dawye aliyu bismillah ani awakado renouveau abarakela awachama no boray minye awakado black ade o yembo tigini sarama andon yusu kan black ade koy ni kuma sama mesa de ne ma donné fait plaisir ay basise in be fladangola ni ta prita kana mbo tigini sarama ne kono be bayni nga fa feo imaseka ni fenge nge jamuye kana ngoro ka to ko fala de ne ni morbo sano go me bayni fa fe kan dogo fode adon pri RFI ale fana yota mi awakado nana kono bonya masenge mi awakado nyerela o bonya masege awakado akaranga manya mo fana nyana mi awakado nyerela akara bonya ani karamai akara bishimlaliye opma awakado mi fatmata dumbia ambi do de ke mi awakado nyerela nafulo mindo nala anafulo awakado nyerela anafulo amse ka fo alhamdulillah anafulo warkacha ga warinte minye awakado bara mingera jani jigia ando anuko de do o minye o indicateur kele korna minye awakado anga du woloko amanga ando anna alebanga galende miye bedugolo ko mimbe na be ko minna de bema do bi jema awakado miye bema demsenu oluni meri mo olu ko mbe awakado miye katabanani adi solo sigi goro bema ale ni jema yarache klubi wolum lado de miye awakado ni yoro mi flani dugolo ko mimbe awakado miye nyerela mera onaka jama madi kanja jawara alne awakado ani aka mau no isufu bajagaye ani Mamadu Fofana fokata se masila silama ni awakado nyasino dugulogoma mi awakado nyerala nunu ngonna kana morselma do damne morselma mi awakado nyerala ni awadugude ngone olu yaye ka fo dugulokon mi gandragi ore konna nasa minye awakado bema o demsonu ngoni awakado kabni samba flanita ani konondo mi awakado ningo ko mbi senna mi awayoro mimbe no titre foncier numéro awakado 688 689 ani 690 mi awakado hectare bi woro banyongo andon awakado mi nyerela o hectare bi woro meri sera ka min ko lado o bisaba ani sheginye o mi awakado nyerela ibay ka fo be maka olu poni awakado olu maje na to jila hectare bisaba ni shegi meri o de lakodo wa mi awakado lo yoro mimbe no lo bakele ani bikono nani vlaye yolu fere awakado wabi sabani ngelengele no bora ibi dashi bakele zara o commission awakado olu wari andon awakado ni mingera minga gelen minga jugumana madi kanja jawara anaka mau olu koni awakado minyo mada morselema made yoro munu be nolu kanga ke mau nyana je yoro ani yoro munu nganga ke yoro mi inavo mizru nizugu ku nana
kana nin bɛɛ lajɛlen daraki min ye denmisɛnw ye olu kɔni ko k'olu fadugukolo olu tɛ jɛ n'a ye o ka tɔnɔma da cogo si la olu tɛ jɛ n'a o ka kɛ maa kelen da ye wa dugu bɛɛ lajɛlen de ta don wa min ye aw k'a dɔn n'olu ni bi to a la o ni bi to a la olu kɔni ka dugukolo a tɛ kɛ maa si sago ye min ye aw k'a dɔn Mamadu Jawara ye ale ye denmisɛnninw ka maa ɲɛmaa ye olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka taa préfet fɛ yen k'a fɔ k'olu bɛ marché préfet ko awa i k'a dɔn awa min ye a bɛ tɛmɛ sous préfet fɛ yen fɔlɔ min ye aw k'a dɔn Madame Tarawele Fatou Tarawele o kɔni y'a jira a min ye denmisɛnw na k'a fɔ ale kɔni nalen kura don u k'a to yen ale ka ko ɲɛɲini ka ko fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛdɔn ka ko jateminɛ i k'a dɔn a bɛ kɛ ten Antoine min ye aw k'a dɔn Jawara ka fɔ la min ye aw k'a dɔn denmisɛnninw bɛɛ ma denmisɛnninw olu kɔni aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka doni ka bɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw k'a dɔn nin ko in a ka se ka kɛ bɛn ni keleya kɔnɔna na Antoine u taara ka taa dugutigi fɛ yen dugutigi ko k'ale tɛ foyi dɔn nin dugukolo ko la ko maire ma fɛn fɔ ale ni maire ma sigi ka kuma bisimila Antoine yarɔ kɔni o maire y'o kɛ danni wale a bɛ bɛn o Antoine o de kɔnɔna na sa min ye denmisɛnninw ye olu kɔni ko aw k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin min ye aw k'a dɔn olu tɛ jɛn n'a ye cogo si la min ye denmisɛnninw kɔni aw k'a dɔn u ye marche u y'o bolo da o y'a sɔrɔ aw k'a dɔn se bɛ u taara o fana fɛ yen ko k'u k'u jɔ aw k'a dɔn ale k'a ɲɛɲini min ye marche a yamaruya dilen sa u kɔni jaja u taara ka taa fɔ se bɛ ko ninnu b'a fɛ ka maaw bali sugujɔ la wa b'a fɛ ka taama ka taa mairie bɛɛ lajɛlen filenkoloji k'a dagoloji denmisɛnw bɔra k'u ka marche kɛ min ye sɛbɛn n'a ka maaw ye u ye marche u y'a encadré Antoine encadré jaja kun fɔlen don ko maa damadɔ bɛ yen k'olu kan ka minɛ maa 5 ayiwa olu maa ye kɛnɛ kan min ye aw k'a dɔn sebe kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye ko min fɔra olu ɲɛna k'o tɛ nin dɛ k'a fɔra ko denmisɛnninw bɛ taa maaw bali sugujɔ la ni ka tila ka taa mairie kari ko taama kɛra basigi kɔnɔ sa kɛ ko jata taama kɛra basigi ye Antoine bisimila min ye aw k'a dɔn kunnafonidilaw olu kɔni a kɛcogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye aw k'a dɔn ka maire wele k'a fɔ k'u na kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ maire ko ale bɛ taama la dɛ a laban a nale u y'a wele tuguni maire ko aw k'a dɔn k'u k'a to aw min ye tile tɛmɛnen na Antoine u y'a wele tuguni maire ko k'ale bɛ réunion na min ye k'ale bɛ réunion min na ko Asimu Koyita k'o kan ka taa aw k'a dɔn min ye olu ka yɔrɔ la o ko labɛnni min filɛ nin i k'a dɔn k'olu b'o lajɛ la maire ma sɔn ka kuma cogo si la baasi tɛ o ba nin ko kɔni bɛ yen denmisɛnw kɔni ko k'u fa dugukolo ko awa a ti nɔmada wa a ti minɛ cogo si la Ala k'an kunnaja amina Tayiru Male ni ale ka fasire an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Tayiru Male an n'a fo ni k'a waleɲuman dɔn i k'a dɔn u ka bɛn foyi tɛ bɛn bɔ sabu mɔɔ bɛɛ ne dɛsɛmandi ko la kuma dɔnnaw ko ten ne ne ye n kelen k'u min sɛbɛn da sɛbɛn min ayiwa jumɛn don 22 septembre 22 septembre ni y'ale ta an bɛ taa jɔ a sɛbɛn ɲɛ sabanan na min ye jamana min bɛ ko Indonésie olu ka lasigiden ko a nana ka sɛbɛnw di an ka jamana ɲɛmaa ma an ko min ma ko lettre de créance o tɛ dɔwɛrɛ ye o fana ne ka jamana ye ne bila ka na ayiwa fɛn min ye sira minnu bɛ an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka n'o siraw tɔw sinsin ne ka kɛ lasigiden ye i k'a dɔn o lakodɔn sɛbɛn o nana di i k'a dɔn jamana ɲɛmaa ma fɛn min ye colonel Asimi Goita fɛn min ye ambassadeur ye lasigiden ye ka bɔ Indonésie ayiwa n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Dakar ma a yɛrɛ tɔgɔ de ye monsieur Jaja Wahidin na a nana n'a ka sɛbɛnw ɲɛɲini ka n'a di i k'a dɔn jamana ɲɛmaa ma colonel Asimi Goita a kɛra tarata novembre kalo tile 22 in na don ko tɛ de fɛn min ɲini kɛnɛ in ye a kɛra kɛnɛ wasalenba ye sabu a kɛra fanga yɛrɛ dagayɔrɔ n'o bɛ kuluba ko fɔ maa min fana tun bɛ kɛnɛ kan Damangele Ibrahima Jawara ale de Indonésie consul ye anw fɛ Mali la yan o kama ko consul honoraire d'Indonésie au Mali ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan a fana bugunatigɛ bɛ ani ambassadeur ye o kɔni bɛ yɛlɛ la n'i y'a lajɛ fɛn min ye nin kɛnɛ a kɛra nisɔndiya kɛnɛ ye a ko an ka para ɲɛ kelen kɛ kununko kɔnɔ dɛ Indonésie ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ an ka siraw daminɛna kabi san 1965 waatiw o waatiw la fɛn min ye i k'a dɔn Modibo Keita ale tun ye Mali maa ɲɛmaa ye min ye président Sukarno ale tun ye Indonésie maa ɲɛmaa ye o waati y'a sɔrɔ an bɛ tɔn dɔ kɔnɔna la fɛn min ye les non alignés a don walasa ka tariku faamu diɲɛ tilalen kun don 2 ye bloc capitaliste
bloc socialiste Rusu ta kunye bloc socialiste nye capitaliste ta kunye donye donc dien tlang me olu nyonje diji bafla l'Amérique oni Europe olu be dangangelena fem ye Russie oni Europe jamana dow ani mami mana mizoro ka fari yereka donc dien tlang ko kulu flani nyonje nga on vara fi jamana asoro indépendant tap mama me an ngoni ngoy diji bafla ka kele ni ma faratu bu chongo de olu ko ko nyi non aligné on de favla chiffre on bebe je ka baraki odo kama la jebado ametargo kono bi la jebado tarake bandungo en 1955 e kado o la jeba CV femi jamana chama olup me kene ka nyuruka jamana me kene ka ko femi Mali Indonesia che ka bo watu asraw ka kene wa dungo do ko do be ka fra asraw e kado annafaw ka femi ni ngene nyisa ay wa ko asbe ko jara ko sebe sawa kera e kado badia kene jamana fulani nyonje Mali ani Indonesia e kado jamana nyama ko ni sebe mo mena ni nga bismillah femi ambassadeur re e kado toy ngoni nga gole doni toy re menye jaja wahidina aywa Ibrahima Jawara to ko invite ale bisewo stone pereje Ibrahima Jawara ale aywa Indonesia consul honoré ale fana pume kenenga aywa sebo mbela jele ko ndira jamana nyama asme goitama opmana Indonesia ala sigire envers nga sigiro bembe Dakaroma ningwe sebanye anya salo ka bo 22 septembre Antoine mi ambassadeur ale nga ministre de Malien de l'extérieur olu ko ni tara mi nye Ibrahima Jawara keme ka akina minda kafuru babi no e jazo abi sene fana kaya ay kabakodo zere ni milioni awa ay kori no jazo jazo mutara kata o keneka minje kata laje Ibrahima Jawara abeka hakina kura mununda upma awa Indonesia ale ambassadeur ani anga ministry olu ko ni foli ani tanni ni hakina ko ni mike sowie kadunga fa sabati anga jamana abike teke ure Ibrahima Jawara fola Adwan bismillah amido sebe ngono bismillah nam anyata sukuta puma sembe de sukuta puma sera tari amanja itani franga teme angata sugula ayo basite angata ablay bayga fi groupe commercial la ambe foli ke no ayo kata pharmacie kura verte la andi dawma ame munumuno kata bla marala kerengere nyamata somaso amata duguti ka blo kono andi koroba dama ande ngume nywana e ame ka ngati koroba baroke opona kamba fu ku bismillah demzo diye ay ni demse minye ami ichi kata woro de sa amana marga chaviye ne mama to afode ne ko ni demsenye kenenga ichi to do kata woro de sa kana kuma donda somo so president de la république ale bi yekene ka jago ya tukoroba baro yoro la ni demsen minye ibi chi kata woro de sa kana kuma donda anga ta sugula Anwan Yusu ambole ko sugula amma sabachogo yana nga amma sabachogo obinye anga chokoroba nyuma kaiba jabate amenya amba fuka wale nyuma ndo kwa kaduo kanyi anaka demba ya bela jele anwan awanu borai ni ofo menyere dogo ke fo ikado feminye sendashi la agibu boare nga fuli bai ndwani ndo aywa feminye sendem sendashi omanye mgrokete agibuide agibu boare ndwani de abana foya fo segu misona foya fo segu medini foya fo forobatere kono eko tugodi foya fo meru badala kadore fo ko mi dabe mi gorola kadore fo no den ale fara mana ayama no minu foya fo segu misona boare fana mana ko mo peru ga ko surumani ngofe uka brigible so kofe ko foyi afaira ba fam anan ambi sebenda bismillah sebe mi nambata otidore oye veridiki ibe te doa te ashura mado ko yalma te ashura ko yalma abina de wa yalma kado munde be minye awkado itamafiyo koni oba jira ka fote ashura minye ka be ka yara doni noni ne akoni be ka shuru doni noni miye awkado malikono yambi awkado dondo kera ipmbe awkado nibete fo ibete ashura ikoni kumba ale fo ka blabela gele nyefe nga minye awkado nyera la miye awkado nyinigale mimbe ko ni sirabla awkado te ashura fe ko awkado minye nyera la kolu masika famuya olu ya nyininga laje ka sege
sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la tɛ asura min ye k'a feere bɛ ka dɔgɔya dɛ min ye a bɛ k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ bɛɛ k'a fɔ embargo min n'o kɛra Mali kan CEDEAO ka embargo ani UEMOA n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn te wɛrɛw bɛ yen minnu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la olu tɛ a kɛn bɛ sannayɛlɛn olu bolo a kɛn bɛ sankɔrɔta olu bolo min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ k'a dɔn min ye Tezahara min ye bi k'ale kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a makari maaw ye wa i k'a dɔn maaw sɔn min bɛ a wulili la n'o bɔra Zamzam ani Kutama min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu de tun kɛn bɛ ka kɛnɛ minɛ bi dɛ k'o kɛn bɛ sababu ye min ye a bɛ k'a dɔn client kɔni olu ɲɛsinnen bɛ nin tɛ ninnu ma nka tɛ Asura tile fila in na maa a bɛ se k'a fɔ a bɛ k'a dɔn ale kɔni k'a fɔ k'a bɛ taa la ten wa a dɔn a bɛ k'a dɔn min ye cɛ ka fɔ la k'olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ gɛrɛw na min ye ani Bamakɔ dugukɔnɔnaw na min ye a bɛ k'a dɔn maa caman bɛ yen i k'a dɔn min ye ko a bɔtuma k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun b'a min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nka bi min ye a bɛ k'a dɔn min ye ko wulikajɔ kɔni gɛn bɛ min ye a bɛ k'a dɔn tɛ Asura ye min ye a bɛ k'a dɔn marika Asura min ye a bɛ k'a dɔn ko a taa cogo la bilen o de kɔnɔna na sa k'o de kɛra sababu ye k'a dɔn min ye tɛ Asura ye ko a kɔni min ka segin kɔ dɛ min ye a bɛ k'a dɔn PDG yɛrɛ i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'ale welelen don min ye a bɛ k'a dɔn tɛ a kanubaw a n'a minbaw olu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi don n'a nataw la k'olu n'a fɛsɛfɛsɛ hali bi ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲɛdɔn min bɛ tɛ Asura ko la ni sɛbɛn min ye a bɛ k'a dɔn Mohamed Mambe Touré ni y'ale ka fasiri ye le véridique o tɛ de véridique don an n'u fo k'u waleɲuman dɔn Yusu Tarawele dɔ min dɔ foro a bɛɛ bɛ taa kɔnɔbara ka nafa la ne bɛ sɛbɛn da l'indicateur du renouveau an bɛ taa tomi yan fɛn min ye général Elise Jandaw a taa an bɛ bɔ a ka cɛdenw ye an ko ma ko 42e CIR n'i y'a lajɛ fɛn min an ka gardiw ye ayiwa kasara dɔ kɔni y'u sɔrɔ sabu ka d'a ka maa 4 olu tora o kumana ka taa tasibila kɛ ni ka se ka fɛn min ye ayiwa cɛdenw ye k'u hakili k'a sɛbɛkɔrɔ jo fɛn min ye général ayiwa Elise Jandaw a taa an b'o kadara kɔnɔna la tomiyankaw fɛ yen fɛn min chef d'état major garde nationale a bi o de kofɔ fɛn min Elise Jandaw ye a ka taama in kɔnɔna la a kɛra i ka dɔn kari novembre kalo tile 20 ni ka don tomiya ayiwa a taara dɔwɛrɛ tɛ an ka cɛden minnu bɛ yen ayiwa garde minnu bɛ yen ka taa o hakili sɛbɛkɔrɔ jo 42e CIR général Daw kuma min n'a sera yen sa a n'a ka cɛdenw u sigira u kumana fɛn min ye hakilina minnu bɛ yen ani dɛmɛ minnu bɛ yen ani gɛlɛya minnu b'u kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔra a ye a y'a jira fana k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw labɛnnen don kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la min kɔni ye cɛdenw ye an ka lakanabaw k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna la bamanjiya kɛlɛ u bɛ se ka se a la cogo min na a ye i ka dɔn hakili sigi kosɛbɛ ni ka ayiwa jigisigi kuma caman fɔ u ye nazaraw ko ma ko k'u galvaniser cɛdenw k'u hakili kurakuraya ka dusu d'u kɔnɔ ka galabu d'u kɔnɔ o kuma caman o fɔra kɛnɛ in kan gɛlɛya min fana bɛ cɛdenw kan o fana y'o lase i ka dɔn général ma général y'a jira k'a fɔ o gɛlɛya ninnu a mɛnna wa fura bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ min kɔni b'a to o gɛlɛyaw bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na fɛn min an ka cɛdenw ye u ka cɛfarinya i k'a dɔn an'u ka ayiwa hakili ɲumanya fɛn min ye général fana ye o y'o kuma ta ni k'u sɛgɛrɛ a ko u k'u janto u yɛrɛ la hali bi sabu ka d'a ka janto yɛrɛ la o de kɔrɔcogo ka ɲi kosɛbɛ fɛn min fana ye discipline ye a da sera o ma n'o bɛ kungosileya ko fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bila minɛn min kɔnɔ a bɛ bila Mali ka tɔnɔ minɛn de kɔnɔ min b'a to an ka cɛdenw u bɛ se ka an lakana cogo min na fɛn min ye sigidalamaw fana ye ayiwa général Daw a ma ɲinɛ o kɔ a y'a jira k'a fɔ sigidalamaw jɔyɔrɔba bɛ ko in na kosɛbɛ olu kan ka l'armée sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ u senkɔrɔma don i k'a dɔn u seko damajira la min b'a to kɛlɛ in an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a minɛ ta cogo min na commandant de compagnie 42e CIR lieutenant Sefa Mungoro ale kumana a ka kuma kɔnɔna la a kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka cɛden 4 olu tora u y'u dusu kasi kosɛbɛ nka fɛn min lakana baara ye a bɛ nin cogo in na a ko nka chef d'état major nani a bɛ kɛ sababu ye k'olu jigi sigi kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye ka u ka baara k'a kurakura ka galabuba de don u la o fana lajɛ in kɔni na fɛn min kɔni ye ayiwa Elise Jandaw ayiwa a nisɔndiyara kosɛbɛ a ye bonyamasegin ani tasibila caman kɛ u ye fɛn min ye
ye dugu jɛlen ntɛnɛn n'o famekalo tile 21 a taara ni ka taa ayiwa sigida maa ɲɛmaw fo o bɛ tomi yan kofɔ min kɔni ye i ka dɔn baarama ɲɛmaa minnu bɛ yen ka taa se diinɛma ɲɛmaw ma ani dugutigiw a taara foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen la a seko kɛra min ye nisɔndiyala ayiwa an ko ma ko enveloppe symbolique ni k'o d'u ma a bɛɛ lajɛlen kun ye i ka dɔn kelenya ani badenya fɛn min kɔni ye jamana marabaaw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o hakilina ɲuman bɛ se ka to yen cogo min na a ka kumaw fana b'o lamin ka o yɔrɔ la ani dugutigiw ni alimamiw ka taa se baarakɛyɔrɔ ɲɛmaw ma olu bɛɛ lajɛlen ka kuma kɛra min ye ko an k'an dɛgɛrɛ ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ min kɔni b'a to ayiwa hɛrɛ a bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna la cogo min na sigidalamaw olu fana kɔni ye i ka dɔn ayiwa général daw ni ka hakili sigi kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ olu na fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ u ni finitigiw na jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min kɔni b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya général Elise Jandaw a ye nin taama in de kɛ tomiya ka taa ka cɛdenw ka galabuba dɔ u la sabu ka d'a ka kasara dɔ kun benna u ka cɛden 4 u kun tora ayiwa nka dɛmɛ ni tomiya a kɛra sababu ye ni ka mɔgɔw jigi sigi kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau. Indicateur de renouveau ni y'ale bila indicateur kelen ne b'ale ta o bi ɲɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an dɔn na a kɛ n bɛ gɛlɛya ye hali bi nansaraw bɛ fɛn min wele ko violence conjugale min ye muso furuso kɔnɔ min ye bɛnbaliya ani kɛlɛbaw an dɔn na i ka dɔn o kɛn bɛ ka dangari an caman bɛ yen o kɛn bɛ ka dangari an ka sigi la min ye nin kɛra yɔrɔ jumɛn ye Garantigibugu an dɔn na a na kɛ ni nin kɛra Garantigibugu min ye tarata don kalo tile 22 fo ka taa se kalo tile 23 ma novembre kalo san 2022 2 heures du matin waati min ye Garantigibugu n'ale bɛ commune 5 de district de Bamako fɛ min ye aw ka dɔn polisi dɔ bɛ yen ko ye marifa ci a furumuso la attention a tiré sur sa femme un sergent chef de la police a tiré sur sa femme. Ayiwa. Dejara min y'a muso ye Dejara muso in kɔni jogina kosɛbɛ u y'a ta a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra kunnaja ye an dɔn u y'a ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ka taa n'a Gabriel Touré la nka min ye a ka dɔn polisikɛ min kɔni ye marifa ci a la hali bi o kɔni i ka dɔn u b'a ka taa ni ka segin na i ka dɔn hali gɛlɛya ma ta k'a sɛgɛrɛ. Dejara min ye nin ye aw ka dɔn muso ye muso min aw ka dɔn a kɔni a n'a furukɛ don ni muso in kɔni a taara Gabriel Touré la min ye a furakɛli nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye aw ka dɔn ko a furukɛ a ko un policier son mari un policier aurait tiré sur elle dans la nuit du mardi aurait tiré à t'a fɔ o conditionnel la bismillah o conditionnel tɛ a na kɛ bismillah a na kɛ n'a ye marifa ci a bɛ k'a dɔn a furumuso la nin kɛra 2 heures du matin min ye a bɛ k'a dɔn marifa cilen furumuso la furumuso kɔni joginna min ye furumuso a balimakɛ dɔ bɛ yen n'o ye Lamini Jara ye o kɔni y'a jira k'a fɔ awɔ min ye nin ma bɛn olu ma cogo ci la nka min ye nin polisikɛ min a n'a ye nin kɛ polisikɛ in kɔni bɛ yaala la gasi t'a la wa min ye a ka taa ni ka segin na olu balimamuso kɔni o dan bɛ joli la waati min na a k'a dɔn a ye marifa ci a la muso a lafiniw a n'a ka sabaraw nin bɛɛ lajɛlen kɔni kun ye joli ye min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko awɔ bɛnbaliya tun bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ i n'a fɔ anw ka laadala ko la ni a n'a cɛ kɛlɛla waati o waati n'a taara ka taa ɲɛfɔ so a k'a dɔn masaw kɔni b'a fɔ k'a ka segin ka taa ka furu la ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ furu la min ye muso in ye k'a ye a parents a masaw olu ka kuma k'a bato dɛ an dɔn a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin don masina la i k'a dɔn ko nana kana gɛlɛya fo a na kɛ ni polisikɛ ye k'a ye marifa ta ni k'a jɔsɔn a k'a dɔn ale balimamuso la Lamini Jara n'o ye a k'a dɔn muso yɛrɛ balimakɛ ale kɔni ko k'u nisɔngoyalen don bi wa min ye ale balimamuso min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko kisɛ y'a sɔrɔ dɛ a kɔni dan bɛ a dɔgɔtɔrɔso la wa min ye a joginin da k'a dagosi ka bon dɛ ayiwa alon min ye muso in ka fini n'a ka samaraw nin bɛɛ lajɛlen kɔni kun kɛ n bɛ jeli ye min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye a k'a dɔn mankanba de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko a kun marifa ci kun ani munna a ye nin kɛ ko o kun ma dɔn fɔlɔ a sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na wa k'olu tɛna ko bila ten dɛ min a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko yalima u bɛ ka nin jɛ in sutura ko an bara
baarakɛ ɲɔgɔn de don wa yalima aw ka dɔn mun kelen gɛnbɛ n'u tɛ ka cɛ ye a bɛnni k'a keri ni ka tila k'a kɛ ten bisimila ala k'an kunna diya amina ni sɛbɛn an nin bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ indicateur de nouveau an b'u fo dantɛ foli min na Yusu kumadɔnnaw u ko fɛn fila bɛ yen ko ni adamadenw sera k'o faamu k'a bɛ nɔgɔyaba don sigi la o ye fɛn fila ye jumɛn ye Yusu i ka kɛta k'o ɲini k'o dɔn k'o kɛ ani ka fɔta Yusu i man ka min kɛ k'o ɲini k'o dɔn k'o to yen ko ni sera ka nin fila sabati a dɔw b'a la ko sigi bi ja o fana an bɛ dugawu kɛ kunnafoni min fɔlen filɛ nin ye n y'a dɔn k'a fɔ ɲɛmɔgɔ fana tulo b'a la a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na i k'a dɔn a ka ɲɛ o ɲɛ cogo la walasa sigi bɛ se ka ja cogo min na ne ye n kelen k'u soir de Bamakɔ wula ne b'ale ta an bɛ taa an jɔ a sɛbɛn ɲɛ sabanan na fɛn min ye kununko ye kunkan gosira fɛn min kɔni ye jaw ye olu carina fa bɛɛ lajɛlen fɛ magasin belebeleba u ko ma ko entrepôt a jenina i k'a dɔn a sisi a tun bɛ ye Bamakɔ fan caman na zone industrielle a kɛra o yɔrɔ in na ko fɛn min ye an ka sɔrɔ yiriwaba dɔ bɛ ba serusi la ale ka entrepôt belebeleba dɔ magasin belebeleba den ninnu f'u ka jan ta ka bɔ a fɛrɛlen don i ka dɔn o de ye entrepôt ye minɛnw caman de bɛ bila a kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ye fasiri kɛbaa ye a y'a jira k'a fɔ i ka dɔn a tɛ don a kun kelen bɔ tasuma mana dɔ fana o kɛra ayiwa jiri feere yɔrɔ dɔ la Amudala ye fɛn min kɔni ye kununko fana ye zone industrielle la ko entrepôt belebele magasin belebeleba o fana nana jeni a ko gɛlɛyara kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni kunnafoni minnu sɔrɔla kɛnɛ ka fasiriba ka kuma na ko kabi 5 heures du matin waati a b'a ye k'a fɔ ko nin tasuma in kɔni k'a mɛnɛ k'a daminɛna fɛn min kɔni ye magasin belebele ayiwa tasuma y'a minɛ tasuma kelen k'a minɛ kunnafoni carina fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ sapeur pompier u n'u ka wulikajɔ an'u ka cɛfarinya olu kɔni wulila kɛnɛ kan u nana ka na fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to nin ko in a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na fɛn min ye mobili 8 ɲɔgɔn na u nana n'o bɛɛ lajɛlen u ka mobili belebeleba ninnu minnu bɛ ji sari minnu bɛ ayiwa échelle bɛ minnu na ka na fa bɛɛ lajɛlen kɔni fa fɛn min kɔni ye dɔɔni ka fɛɛrɛw sigi sen kan u yɛrɛ ka dɔnniyaw kɔnɔna la fɛn min kɔni ye ji ye ka se ka tasuma ɲini k'a fa i k'a dɔn u ye lɛrɛ caman k'a la koyi fɛn min ye midi tɛmɛnen sanga 30 ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen la i ka dɔn tasuma bɛɛ lajɛlen kuma ban fɔlɔ min kɔni ye magasin ba in ye n'a jenina mobili caman fana kun bɛ k'a tiɲɛni k'a dagosi bonyana kosɛbɛ n'i y'a lajɛ sapeur pompier mɔɔw u degunna kosɛbɛ u sɛgɛnna sabu ka d'a kan u bɛ baara ta fan min fɛ k'a gɛlɛyara u bolo nka u ka wulikajɔ kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye tasuma ye i k'a dɔn a ka se ka fa n'i y'a lajɛ fɛn min ye sapeur pompier mɔɔw ye i k'a dɔn u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna la tasuma tun bɛ ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka an b'a ko ta tacogo jumɛn na o baaraw bɛɛ lajɛlen sigilen kɔ sen kan i b'a ye k'a fɔ ayiwa k'u y'u ka baara kɛ a kɛcogo la n'i ye nin magasin belebeleba in da k'a lajɛ n'o ye entrepôt ye ba serusi la i k'a dɔn k'ale taw de don ayiwa k'a ko kɔni ko a gɛlɛyara sabu ka d'a kan fɛn min kɔni ye yɔrɔ in sɔsɔlen kun don pinɛw de la ka taa se tulu ma yɔrɔ n'o ye tasuma mana pinɛ yɛrɛ ma tasuma minɛ o tɛ dabila joona fɛn min ye tulu ye tulu bariko caman de i k'a dɔn ayiwa ka taa se pinɛw caman ma tasuma kɔni garila na a ko gɛlɛyara kosɛbɛ sisifima kɔni o tun bɛ ye Bamakɔ fan caman fɛ i k'a dɔn ka bɔ zone industrielle la mɔgɔw kɔni girinna ka ci ka don ɲɔgɔn na yanni a ko ka faamu nka faamuyali nanen dɔɔni i k'a dɔn lakanabaaw fana olu y'u ka baara kɛ sapeur pompier mɔgɔw fana y'u ka baara kɛ fɛn min kɔni ye yɔrɔ in ye k'a fɔ ko fɛn kɔni bɛna sɔrɔ a kɔnɔ min kɔni bɛna kɛ minɛ ɲuman ye bilen ko bɛ gɛlɛya o fana n'i ye lajɛ fɛn min kɔni ye nin tasuma ko ninnu ye ko an ka dɔ fɔ a la fasiri kɛ b'a ka kuma na n y'a fɔ kuma daminɛ a ko sibiri tɛmɛnen an nana jiri feere yɔrɔ min bɛ yen i k'a dɔn centre islamique fan fɛ o fana kun mana na o gɛlɛyara kosɛbɛ o fana ko waati kan k'a kɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nin jenini min filɛ nin ye a kun ye fɛn jumɛn ye ka se k'o kun dɔn min b'a to a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ se ka kunbɛn cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye fɛn min ye Umaru Angoyiba an y'a bɔ soir de Bamakɔ wula an dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ala k'an kisi ala k'an danga an bɛ min fɔ min ye an ka yɔrɔ caman bɛ yen kuranko maaw k'a lajɛ dɛ awɔ installation ninnu k'a lajɛ an dɔn ani awɔ k'a dɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen sigɛriti man ka min o yɔrɔ ninnu na fiyewu sigɛriti man ka min fɛn fɛn ye fɛn kalayata ye n'a bɛ sisibɔ fɛn an k'o olu éviter yɔrɔ ba ninnu na n'o kɛra an bɛ kisi hali bi wa Yusu ko dɔ fana bɛ yen i k'a dɔn i y'a dɔn n'i bɛ kunnafonidi la i fana ye ladibaa dɔ de ye i dama ladibaa ye an k'o ma ko les mesures de sécurité o tɛ dɔwɛrɛ ye i yɛrɛ ka adamadenya kɔnɔ o ma se polisi k'o f'i ye o ma se sapeur pompier k'o fɔ o ma se ministre k'o f'i ye i yɛrɛ ka adamadenya dɔnniya kɔnɔna la nin fɛn in ye farati ye ni ne nin kɛ a bɛ se ka taa bange nin na o dɔ ye jumɛn ye maa dɔ bɛ yen e ka baara ye essence feere ye i bɛ essence feere i b'a yɛlɛma buteliw kɔnɔ i bɛ yɛlɛmaw kɛ nka i bɛ tila ka te sigi k'o gun essence feere yɔrɔ la
i yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw ta i yɛrɛ k'o ko dɔw dabila o tɛ se gouvernement ka ko la. n bɛna mi dɔwɛrɛ fɔ n yɛrɛ ɲɛ sɛrɛra o ma n delila ka voyage n bɛ voyage kosɛbɛ Bamakɔ ani Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ Youssou ne tun b'a ye car kɔnɔ n b'a ye car dɔw kɔnɔ paranti bɛ thé sigi car kɔnɔ thé ne ɲɛ de y'a ye ani fourneau car yɛlɛnda ye escalier nin bɛ yɛlɛ u bɛ fourneau sigi yen ka thé wuli k'a min ne y'o ye ɲɛ na yalima o sera polisi ka kuma ma wa o sera sapeur pompier o yɛrɛ ye ne yɛrɛ man ka nin kɛ a banna ne man ka nin kɛ bon o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ se ka minnu fɔ n m'a fɔ n ko yɔrɔjɛniw ye o don nka ni bɛɛ y'i janto i yɛrɛ la k'a fɔ ko ne yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ dɔ sigi n yɛrɛ ka jateminɛ dɔ kɛ n yɛrɛ ye waasa ne bɛ se ka kisi nin farati ma waasa tɔw bɛ se ka kisi nin farati ma a dɔw b'a la n'an y'o dɔw fana kɛ a bɛ wusa i ye kuranko min fana fɔ i bɛ taa an ka faaba yɔrɔ dɔw la i bɛ taa kuran ngalazolen sɔrɔ ngalazo cogo dɔ la o filɛ man di o filɛ man di o filɛ man di tuma dɔw sa bɛ na i b'i jɔ fossé dɔw la i b'a sɔrɔ kuranfili dan bɛ fossé dɔw kɔnɔ ji bɛ ka boli a kan cogo dɔw la yarɔ o kumaw ka ca o kumana an bɛ min kɛ ni bɛ i janto na n y'o kuma kelen de fɔ i kan ka min kɛ n'i y'o ɲini k'o dɔn k'o kɛ i man ka min kɛ k'o ɲini k'o dɔn k'o to yen a dɔw b'a la a kɔlɔlɔw bɛ dɔgɔya ayiwa o tuma n bɛ yɛrɛ fo ɲarɔ na dansigi bi gafew la ayiwa yan'an ka bɔ sa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo arajo minnu kun tulukala sirilen don an na an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an ka musokɔrɔba maître